من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين wakari biye jumae biye lahoroma donye wakasiri ki kado subhanahu wa ta'ala delili juma doya damate kabina andara do mi foka ta fo anzegira alama anganga ala deli sabula ale deli bi kwa ale dila masa mi bi so kanyina kwa yi so ka sai ki so masa mi shufara tleka mi bi nyumanya ke jugumandala wakasiri ki ngambe masa indema subhanahu wa ta'ala nyetigi anila harati masa mi meleke ba keme kono do bi kono do da ninga meleke duru ko nyamai tayru mairu abisu melekel mautu meleke min do ay ko nabila jibrila ngabo aladima ala min ye gine ba ke me kono do ni bi kono do da bokatiri ka gine duru ko nyamai abisu gine kibiru gine mutairu gine samawrusu gine tarafata ene gine bokatiri ne kamo aladima ala min nye nyeda min nyengi nyine ga buna na made kata fara meleke ni wurdane ala min nyambe da kwanga le deli bokatiri ne kamo aladima min nye magantigi ani Qur'an tigi ngamo ala dema ala on yi deli aminu mbi mali kono ala on yi deli aminu mbi farafina nan do nyone mbe nan degu ne mbe ala on yi deli to nyoy ni degu ala ikado on jena nayi e mana fon fotaka on zegere ala ikado ambi tanu kadoka ala ikado do banga deguna ala bamanju dale do kafira on ga jamana ka ala do anuche minye kafiru yi furile do anga ala do anuche ala eko masa min bi deli ala anyi deli ala anyi deli ala anyi deli ala maju o halaki ku takien nu sare ku do janama kono ala dibidu nyekoro ala on ga jamana de kwama ni nyema be ni kenya do ani nyoanje jusuku sania ala ka to anga nyoanye anga se ka kuma nyove anga se ka dabali kura ni fere kura tige jamana biru wachugo mi jamana nyeta bi sabati ala anyo nyini fe ukika ala kama ake muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake qur'an lazim baraka kama ake magani madina baraka kama ake quraishu baraka kama ala semasa ede deli ede bi deli yorobe edela ala ede bi mogo nye mogo minu ni nafa bala ala ede bi kishike kishi min be bura da bade kishi fuka ta se jahannama ma ala o sebe ala de ala ikango baraka ala ikanya baraka ala ikanna fulo shuranga ala ikanga jamana kishi ikanga jamana de bele jele nafa o mana ke nye yoro ala o kika ala kama وكيكا على كما أعوذ بالله من بكي بلو كرتا سافة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله الله لا شريك له لا إله إلا هو ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين الحمد لله رب العالمين Karaboto watu gara no bala choko beti bwaga siligi nebe mbulo bwaka do mbe boni sebe mi nuka masorde babako e bamako wula sambi saba sebeni bwakari ikado te bila koye ma mi nye ni zebe atwa de ko la ya jara kumana aku mi nye so ka ba mu daga yi abuga ngana mi ma tnetnye bwatirigi nye fenwo fenyi ja o fomu daga kalma ga ti politiki don walma ikado suru ni ndomba ya to fana don bwatirigi ko iya jugungalo tige munakatal kiye jala ko ni voli otada jeni kabini kunungo kana bla bila min woni ye hakili naw ni chesiru ye ba mun daga pumana nyon kumbe ba mingera jamana masake fe bosri que nous tara sebenda ma sebe minuka ma charte nationale pour la paix et la réconciliation mi nye ba mun daga pumana o de kan akotinya do mali e kulo kelenye jamana kili ako korofo minu barakata bi ka genzen ben kelinya malido nyera dama ka si kapma malido nyera dama ka benkula mi ngoni fonyo ango o ka boanje ben keliya bi jidi bada hada dala
ale ko to k'a jɛ don ka sababu kɛ maa si den kelen tɛ ka jamana mara ni farafarali walima ka dɔ nin bɔ a la walima ka dɔ sago kɛ ka dɔ to yen a ko n'o kɛra bɛɛ i k'a dɔn baara ye to k'a jɛba ye segukaw ka den min ye ban mundaga t'a la a kumana a ko jamana in bɔra awa gɛlɛya caman kɔnɔ a ye sira caman d'a ma an bi dɔnni minɛ ko bi caman jɛ fanga de bɛɛ nka ale ka miiri ni hakilina na bɛn ka ɲi kelenya ka ɲi wasiriki malidenw yɛrɛ dama ka bɛɛko la o ka ɲi nka n'i ye dɔɔnin bɔ a la dun yalima a ma fɔ dɔw kɔ wa a ko tuma ale kɔni bɛ min ɲini min kɔni ye hakilinaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan sariya kɛli ani sariya taamani jamana den bɛɛ lajɛlen n'a donni ka kan nka maa man ka bɔ a la a ko nin wulikajɔ minnu bɛ sen na wasiriki k'a dɔn ale Muntaka ko wasiriki k'a dɔn hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan min ye wele da ye o ka kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ma maa kana bɔ a la k'i ye suba ye maa yɛrɛ kana bɔ a la k'i ye ɲɛnguwan ye wasiriki sabula jamana den a bɛɛ lajɛlen n'a jɔyɔrɔ don charte pour la paix la réconciliation du Mali wasiriki k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn min n'o tɛmɛna jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Asimu Goyita ka yamaruya kɔnɔ a ko hakili ɲuman don nka maa den kana bɔ a la dɛ n'o dun kɛra sababu ye bɛnkan sɛbɛn minnu kun bɛ ka kɔrɔ n'o ye accord d'Alger o langoloyara o tɛ kojugu ye o kɛra kabini san 2015 wasiriki k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri kura minnu kɛra nin bɛɛ hakili ɲuman ye Mali ko de don jamana ko de don an bɛɛ de ye kelen ye nka ni dɔ bɔra a la a ma ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ de tun kɛra soir de Bamako an bɛ u fɔ ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don 22 septembre n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye anw ka premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara n'i y'a lajɛ duwakun laban tɛmɛlenw na e ko a kun kɛn tɛ ka taama bere ta wa o taama bere tali a kun kɛn bɛ k'i kunda wɔlɔfɔw ka jamana kan a selen kɔ anw ka pankurunjigi kɛnɛba in kɔnɔna na n'o ye aéroport international Modibo Keita Bamako senu ye a kɔni a jirala la yen faamaw fɛ k'a fɔ k'olu kɛn bɛ ka yamaruya sɔrɔ k'a fɔ a ka taali a k'i sen ta ka da avion donda la k'a bɛ don k'i sigi pankuru in kɔnɔ ko yamaruya ko o din tɛ a ma i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Musa Mara min ye premier ministre jɔyɔrɔ ye a y'o kɛ anw ka jamana in kɔnɔna na wa min ye centre dɔ ye n'o bɛ wele ko centre d'étude de réflexion au Mali an k'a ma ko CERM o fana o président fana don a kun bɛna don avion min kɔnɔ n'o ye Ethiopikaw ka compagnie o pankulu dɔ ye n'an k'a ma ko Ethiopia Airlines min n'a bɛ wele ko vol Ethiopia Airlines ET 908 Bamako et Dakar n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni balilen kɔ ka don avion kɔnɔna na a ma caman don a ko la a seginna ni ka taa a ka denbaya la maa minnu bɛ n'olu bɛ ko kɔlɔsi n'olu bɛ ko in bɛɛ lajɛlen n'u bɛ dɔ dɔn a la u y'a jira k'a fɔ min ye Musa Mara ye a ka taama min n'a kun kɛn bɛ k'a kunda Senegali faaba kan ko min ye kunbɛn belebele dɔ n'o kun bɛna kɛ a tako 6nan ye n'o de ye 6e dialogue sur la paix de la sécurité bɛn ni kelenya o kunbɛn o kun sigi bɛ ka ɲɛsin o hakilina ninnu de ma min kɔni bɛ se ka kɛ lafiyada ye Sahel jamana bɛɛ lajɛlen ma min fana ni a ko bɛɛ lajɛlen kun labɛnna alimanw ka jɛkulu dɔ fɛ n'a bɛ wele ko Frédéric Schubert Stiftung n'i y'a lajɛ min ye nin ɲɔgɔn ye a kun bɛna kolonkolon furancɛ min kɔnɔ o de ye juillet kalo tile 22 ka taa se a 23 ma san 2025 a kun bɛna kɛ wolofaw ka dugu min na o de bɛ wele ko Sali o Sali n'i ye o lajɛ maa kologiriw de tun welelen don maa minnu bɛ n'u ka baara bɛn bɛ anw ka fɔ politiki bolodali ma diɲɛ ɲɛfɛ olu wele bɛ kɛnɛ kan société civile lakaw fo ka taa se maa hakili feerelu ma n'an k'u ma ko expertw ninnu bɛɛ lajɛlen wele kun bila bɛ o la min ye Musa Mara ye ale kun na taa fara ninnu de ka waasa baara in a ka se ka kɛ kunna wolo ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye karangada ye o so a la a ɲɛ a seginna a n'a ka denbaya ni ka taa a ka so wa n'i y'a lajɛ min ye a ka lafasali jɛkulu ye n'o y'a ka journal donnɔ ye n'o ye avocat ye i bɔra ka Bamuta ka min fɔ Bamuta ka fo ka taa se avocat wɛrɛw ma olu de kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye maa kofɔlen ye u n'a journal don anw ka jamana ɲɛmaaw olu o kɛrɛfɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Mutaka ye ani avocat tɔw olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ Musa Mara ka bali k'a tɛ bɔ ka taa Senegali a ka ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan k'o ye sariya sɔsɔ belebele ye constitution de la république a sariya cɛtigɛden min bɛ yen n'o ye article 8 ye o kɔni o bɛ maanifin yamaruya d'i ma i ka munumunu salo kɛ i sago n'i dungɔ na n'an k'a ma ko liberté de circulation n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ déclaration universelle des droits de l'homme adamadenya tabiyaw ani
ana jo sariya sɛbɛnw matarafa bɛ hakilina min fɛ n'i y'o lajɛ o sariya cɛtigɛden min fana bɛ n'o ye article 13 ye o fana bɛ maanifin ni k'i ka taa ni ka segin ni ka o ko fɔ n'o fana bɔra yen acte international relatif au droit civil et politique n'i y'o fana sariya cɛtigɛden lajɛ o article 12 o b'a adamaden yamaruya ka buzubaasa kɛ ni ka taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n'o fana banna o y'u sɔnni sigi fɛn wɛrɛ min fana kan o de ye charte africaine des droits de l'homme ye farafinna jɛkulu min n'o sigi bɛ n'o b'a adamadenya ka hakɛw ni ka o makara o article 12 o fana bɛ o ko fɔ nka nin bɛɛ lajɛlen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'u mɔ k'u kɛ kuru kelen ye i b'a ye k'a fɔ min ye laɲini min n'o bɔn bɛ Musa Mara ka journal donnaw yɔrɔ n'o ye avocat ye olu kɔni ko sa nin hakilina min filɛ n'o de ye k'a bali ka bɔ a tɛ taama o taama o karankakolo o ka kari ka bɔ a ɲɛma wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye sa min ye adamadenya ka i ka kuma i sago ni dungɔ na n'o ye liberté d'expression ye o min bali bɛ ko o fana o karanka kogo o ka kari ka bɔ yen wa n'o fana bɔra yen maanifinw bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya wa min ye anw ka jamana foroba cakɛda kɔnɔna ye n'an ko a ma ko mesure administrative o taabolo minnu fɛn fɛn bɛ adamaden bali k'a fɔ i tɛ taa ni ka segin kɛ nin bɛɛ lajɛlen nin ye dankari ye adamadenw ka hakɛw la o bɛɛ lajɛlen ka wuli min ye Bamutakɛ ka taa se avocat tɔw ma n'o ye journaliste tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli bɛ k'i jɔ sa Musa Mara tɔn kɔfɛ waasa taabolo min ni hakilina minnu t'a bɛ ka ɲɛsin a ma o bɛɛ lajɛlen o bɛɛ bɛ wuli ka bɔ a dala cogo min na a ka se k'a ka taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a sagoya la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a salo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri don Bagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation o don ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 90 ani siɲɛ 7 maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko Amadu Tijani Dansɔgɔ ko a k'i k'a dɔn jamana a bɛ ɲini ka kɛ dunan fɔra jatigi kɔ bon de trésor Bagatigi ni nin kuma in fɔra i t'i taa fɔ n ye nka ni ɲɛfɔli kɛra i ye i bɛ faamuyali sɔrɔ bon de trésor Bagatigi i k'a dɔn ɲɔgɔnkunbɛba min kɛra kɔsɔn in na maliden minnu bɛ jamana kɔ ka wele da sera a bɛɛ ma maa min nana kɛnɛ in ka jamanakuntigi ka kuma jaabi a barika bonyana nka yan'o dun jɛ Bagatigi ɲɔgɔnkunbɛ dɔ fana kɛra ni ka kɔni ɲɛ o ko min ma états généraux Bagatigi i k'a dɔn de la migration min kɛra août kalo san 2023 a dunnama in kama Bagatigi i k'a dɔn bolofara min n'a bɛ jamanadenw sigilen kɔfɛ olu ko fɔ o ye CSDM ye ale nana ni hakilina dɔ ye a ye kuma dɔ fɔ Bagatigi i k'a dɔn kuma in nafa a n'a barika ka bɔ jamana ma kosɛbɛ ani jamanaden minnu bɛ kɔ kan u ko mun bon de trésor ye mun ye Bagatigi i k'a dɔn jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ wari min ji nasɔngɔ furasɔngɔ a ye kɔlɔsi a ye jiriw turu a ye nin kɛ a ye lakɔlisow jɔ Bagatigi i k'a dɔn a wari ka don bɛrɛ la k'a don nafala wari in ka fara ɲɔgɔn kan ka bila yɔrɔ dɔ la nafa fɔlɔ min n'a bɛ k'o kama o ka kɛ nka a bɛ kɛ nafa wɛrɛ ye sabula a bɛ falenni dɔ kɛ min bɛna ni nafaden caman de ye kɔlɔsiliw y'a jira Bagatigi jamanaden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ wari min ji kana jamana kɔnɔ ba ɲumankɛw ani minnu b'an sɔn waso u ka wari ka c'o ta ye siɲɛ 120 n'o wari bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ Bagatigi i k'a dɔn ka taa bila trésor ba la sɛbɛnnikɛla k'o nafa de bɛ bonya jamana ma kosɛbɛ wa a bɛ kɛ sababu ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u k'u ka wari don yɔrɔ ye u k'a taabolo ye u fana bɛ nafa sɔrɔ Bagatigi a ko i k'a dɔn nin kumaba in fɔra CSDM fɛ a donnama in kama san 2023 minisiri min bɛ nafolo kunna o ko jɔn wala nin ye hakili ɲuman ye min ye expertw ye olu bɛɛ lajɛlen ko nin ye kuma ɲuman ye o kuma an ka nin sɛbɛn min ye bɛnkanw ye ani jateminɛw kan ka kɛ joona min b'a to nin ko ninnu bɛ sabati n'a wari koronna Bagatigi i k'a dɔn an tɛ juru ta sabula min ye sɛnɛko ye min ye kɛnɛyaw ye kalanko ka taa se siraba jɔw ni o n'a ɲɔgɔnnaw ma nin wari in bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an ka jamanadenw kun minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan nka nin ɲɔgɔnkunbɛ min kɛra nin kɔrɔfɔ in bɔra maa minnu da i k'a dɔn ni nin kɛra u bɛna tɔgɔ sɔrɔ u bɛna jamu sɔrɔ Bagatigi i k'a dɔn ɲinɛ kɛra kɔ ten ka sin k'a mɔ dɔ k'a ta kɔkanmɔgɔw olu u ka tɔgɔ sɔrɔ n'u ka jamu sɔrɔ o man ka kɛ gɛlɛya ka kɛ a kan ka lakodɔn u bɛ nafolo min don a dagosi ka bon kosɛbɛ Bagatigi u sera ka nin kuma in mɔ dɔ ka taa da kɛrɛda fɛ sɛbɛnnikɛla ko maa ɲi manja kɛnɛ min kan i to a duman di fo kɛnɛ kan Bagatigi a ko i k'a dɔn nin ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten min ye kɛlɛ Asimu Goyita ye n'a mi hakili to ko dɔw la Bagatigi i k'a dɔn maa joli o b'a ni ko dɔ
dɔnni cɛ wagati k'i k'a dɔn f'a yɛrɛ de k'i pan o maaw kunna ko yɛrɛ ɲɛmaaya ka taa ɲɛɲini n'a ma to k'o kɛ i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen o bɛ fɔ a kɔ dɛ ayiwa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ dama tuma ni ye n tɛgɛ dɔn ni o révélation kelen n'o o bɛɛ bɔ n'o ye min ye ate dansogo ye nin y'a ka fasiri ye Tijani ko ko min ye halisa anw ko tunkarankew kun kan k'o kibaruya o bɛ daw kɔnɔna na ko bawo n'i y'a lajɛ e ko ni wulikajɔ ma kɛ ni janto ma kɛ teliya la min ye au conseil des maliens de base min n'o bɛ Faransi n'o ɲɛmaaya o bɛ Daramɛ bolo bi e ko sɔɔni farafarali o dugu t'a fɛ ka jɛ wa o min ye Daramɛ ye a ye lettre dɔ kɛ kɔsada in na k'a fɔ min ye o ka forobaɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye ni o ye assemblée générale extraordinaire ye au conseil des maliens de France olu cɔ a la min kan ka boloda juillet kalo tile 26 san 2025 nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ in n'o ye lettre in ye a kɔni a wulila ka se o ye lettre in ci kɛnyɛrɛye jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma n'o ye association ye wa n'i y'a lajɛ maa min ni o Daramɛ ale nana ka n'o jɔyɔrɔ fa o de ye Tuntu ye Tuntu Magasa n'i y'a lajɛ ale kɔni kɛlen ka bɔ nin lettre ko kalama a y'a jira min ye association ye ko maa si kana taa nin kɛnɛ kan bawo min ye sariya sɔsɔ belebele ye o de b'a la ka kɛ au conseil des maliens de France o ja b'a la an bɛ don ko bi bawo min ye Daramɛ ye Daramɛ n'i y'a ka taabolo ta ka lajɛ ale yɛrɛ sigira cogo min na bisi basa caman bɛ a la bawo min ye au conseil des maliens de l'extérieur ye olu ka tɔn jɔ sariya sɛbɛn minnu bɛ yen n'an b'a wele ko statut et règlement article 21 na o kɔni o b'a jira k'a fɔ waasa e ka se ka kɛ au conseil des maliens de l'extérieur o ɲɛmaa dɔ ye waasa e ka se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ fo 100 sarala 50 o ka ye i bolo n'i ma yɛlɛ o sanfɛ i b'a ye k'a fɔ ne kɔni dala ka bila jɔyɔrɔ in na o kɔrɔ b'a jira sariyaw fɛ ko ni a man kan min ye Tuntu Magasa ye e ko nin kɔrɔfɔw ni nin sariya sɔsɔ bɛɛ lajɛlen ma bila a ka taa jalakili sɛbɛn don wa min ye Faransi dugu dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ o taara jalakili sɛbɛn dɔ ye n'an ko a ma ko plainte k'a jira k'a fɔ bureau min ni Daramɛ bɛ o ɲɛmaaya la bi jɔn ko ala bureau in tɛ bureau jɛlen ye bureau in ma sigi jɛlenya kɔnɔ nka tigɛnkɔni si bɛ maa min na nin bɛɛ lajɛlen na dɛ o de ye au conseil des maliens de l'extérieur ɲɛmaaba ye Abibu Sila n'a m'i jɔ i jɔyɔrɔ la malidenw bɛna fara Faransi bureau sigi y'a sababu ye n'i y'a lajɛ masiriba ka fɔ la ko min ye anw ka nin tunkarankew ye tunkamanke minnu n'u sigi bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ hinɛ bila ka na jamana kɔnɔna na yan n'u ka nafolo n'i y'a lajɛ hali jamana yɛrɛ ni jamana wɛrɛ minnu bɛ teriya la nafolo minnu bɛ bɔ olu yɔrɔ ka don anw ka jamana kɔnɔ tunkarankew ka nafolo cita a dagosi ka bon n'o bɛɛ lajɛlen ye bawo san o san sefo wari miliyari 800 ani dɔɔni o de kɔni bɛ yara ni ka na anw ka wagande kɔnɔna na bawo a bɛ ci ka na soma minnu ma olu b'a ta k'a don da minnu fɛ u bɛɛ lajɛlen nɔ bɛ tila ka ye waati ni don nataw kɔnɔna na n'o b'a fɛ ka don bisi basa la ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka minisiriso n'o ye Musa Atayɛri ye i y'a dɔn kɔsa in na a bɔra ka kunbɛ belebele dɔ ni ka o sigi sen kan forum international la diaspora kuma caman fɔla o senfɛ nka farafarali o b'a fɛ ka kɛ Faransi ni Faransi ta ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o kana kɛ sabu ye o bana a kana na taa au conseil des maliens de base tɔw a kana na olu sɔrɔ dɛ ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ la révélation kɔnɔ a tɛ dansɔgɔ a ka fasiri dun karamɔgɔ de Tunkara a y'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a tola ten a bɛ ja tigi ye a bɛ ja ye dɛ ne ko bala cogo bɛ di Babatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la découverte nin y'a bolo ko siɲɛ 80 ani siɲɛ 2 ye maa min y'a sɛbɛn u ko AT Babatigi AT ko i k'a dɔn ayiwa hakilina min bɔra ka bin min ye mobili jamanjanw donni ta mobiliw Babatigi a dɔw ko a dɔw ka jan a dama tɛmɛnen bɛɛ Babatigi ko o kuma fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ min kɔni bɛ se k'a to a bɛ kɛ hakɛlama ye n'a kɛra hakɛlama ye Babatigi k'a dɔn mina donni a n'a bɔli a jateminɛ bi dɔn joona o fana k'i bɔ ye min ye sirabaw ye a b'a to olu bɛ mɛn si la Babatigi i k'a dɔn camion jamanjanbaw i k'a dɔn a ka don bɛrɛla a don bɛrɛla in kuma fɔ ka n'a bila bi la min ye direction générale des transports DGT Babatigi k'a dɔn a ye kunnafoni di kɛ a ko nin sɛgɛsɛgɛli kuma in fɔ ni ka na ko ta k'a bila yamaruya bolo kan Babatigi
siriki k'a dɔn baara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min kɔni kɛra a bolila mobili ba saba ani 5 ni 770 ni 64 kan u y'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ olu sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ Bakari Sidiki a nana dɔ k'a fɔ min kɔni ye mobiliw ye u ka tigɛ ka bɛn bɛrɛ la Bakari Sidiki k'a dɔn 31 ani 900 ni kɔ Bakari Sidiki jɔ ko a la an bɛ donnin min na ko bi maa bɛ se k'a fɔ o ɲɛ na n'i y'a 100 sarada ta min kɔni ye 90 jate ye i b'a ye k'a fɔ o ɲɛ na nka min ye mobili 7 mobili baw ani 770 ni 88 hali bi n'a ka bi Bakari Sidiki u b'olu nɔfɛ min kɔni b'a to u bɛ tigɛ ni ka bɛn fɔlen kan a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Bakari Sidiki k'a dɔn ko in bɛ kɛ dɔɔnin ye wa a tɛ se ka girin ka kɛ ka sababu kɛ fɛn min bɛ sen na san caman ni k'i b'o wuli Bakari Sidiki jɔ ko a la i bɛ taa n'o ko ye dɔɔnin n'o tɛ mɔgɔ saba a da fɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Bakari Sidiki k'a dɔn dɔgɔkun o dɔgɔkun i k'a dɔn mobili dɔw bɛ yɛlɛma ni ka kɛ bɛn kɛra min kan n'u k'o ma ko norme communautaire Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in yɛrɛ ka ɲɛ min ye hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra kuma caman de ye sabula mobilitigiw Bakari Sidiki ka taa se gouvernement ka baarakɛla minnu bɛ yen service technique minnu bɛ yen n'olu b'a ɲɛdɔn Bakari Sidiki ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka kuma caman kɛ ni ka jateminɛ caman kɛ Bakari Sidiki a nafa a n'a fiɲɛ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn o kuma sɔn ka na kɛ ni bɛn kɛra k'a fɔ mobili ninnu u ka tigɛ ka bila i k'a dɔn hakɛlamana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigida minnu bɛ yen minnu ni jamana yɛrɛ bɔda ka surun Bakari Sidiki yen yɔrɔ caman kɔni bɛ yen ko in nafa barika bonya yen na wa yenkaw de sera k'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ a ko wulikajɔ la mobiliba ninnu u bɛ bɔ duguba minnu na an dafɛ jamanaw na u bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ i n'a fɔ Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Buguni Kucala San ani Ɲɔrɔ Bakari Sidiki i b'a ye k'a fɔ yen yɔrɔ ninnu na kɔni a caman yɛlɛmana a caman kɔni bɛnna a caman kɛra bɛrɛbɛn ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ faamu sabula nin dugu ninnu caman ni Senegali Kodowari La Guinée Mauritanie Burkina Faso Bakari Sidiki k'a dɔn n'olu bɛ dancɛ la mina de bɛ don ka doni ka bɔ o jamana na san kalo 12 o tuma min ye sɛgɛsɛgɛli ka bon o yɔrɔ la kosɛbɛ o tuma mobili kɔni a ka taa don bɛrɛ la o ye wajibi a ko wulikajɔ la jateminɛ na min ye Kayikaw fɛ yen Bakari Sidiki i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka mobili caman b'a la min kɔni donna bɛrɛ la Sikaso fana bɛ ten sabula ale ye carrefour belebele Kodowari ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ Ɲɔrɔ fana bɛ ten sabula Ɲɔrɔ fana ni Mauritanie olu gunnen bɛ ɲɔgɔn na mobili bɛ taa ka segin kɛ kosɛbɛ o k'i bɔ yen Bakari Sidiki n'i ye atelier de formation ta k'a lajɛ n'o ye bulon ye min b'a to faamuyali bɛ na i b'a ye k'a fɔ transporteur caman kɔni bɛ yen min kɔni sɔnn'a ma Bakari Sidiki hali n'a sɔrɔla a kɛra u ka ɲɛkumu kan sɛbɛnnikɛla ko ninnu bɛ sariyaw de kofɔ sariya minnu ni UEMOA jamanaw bɛ ne don a kan ni a bɛ farafin jamana caman bɛ ne don a kan a nafa ye mun ye siraba goudron minnu bɛ da an fɛ a fanga ka dɔgɔ Bakari Sidiki doni dɔ mana d'a kunna a tɛ si sɔrɔ a nafaba dɔ ye a bɔ goudron ninnu gisili Bakari Sidiki ka taa se fana mobiliw ka se ka si sɔrɔ doni lahulata dɔ bɛ yen n'o dara a kunna i k'a dɔn o bɛ na ni gɛlɛya ye nka Bakari Sidiki k'a dɔn nin ko in fana a fiɲɛnda tɛ dɛ sabula min ye ko caman ye a b'o tiɲɛ an ka jamana ye fantan jamana ye i k'a dɔn mina doni ni siɲɛ 5 ka don Bakari Sidiki n'i y'a kɛ donibako kelen ye o nafa de ka bon o fana ka teli nka ɲinɛkɛr'o fana kɔ o doniba dogo kelen o de tɛ ne ka Kayi sira bɛɛ halaki wa ayiwa Kayi sira an bɛɛ lajɛlen tɛ k'an kumakan bɔ nin ye ko Kayi sira ka Kayi sira in fana a kuma sinsin ka ɲɛ a bɔgɔ ka fɛngɛ non je te dis a bɔgɔ ka fɛngɛ n'o tɛ sira dilannaw b'a ɲɛdɔn ni sira bɛ dilan a kan ka norme ninnu labato nafolo min fana bɛ di n'o fana ma o norme ninnu fana hakɛ sɔrɔ a bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ découverte kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min u k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura Demba Konte nin y'a ka fasiri ye Demba ko nin y'a tile 2 ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen olu kɔni wulila ka bɔ Misira jamana kan n'o ye Egypte ye k'u kunda anw ka jamana kan jɛkulu n'o ye délégation in ye a ɲɛmaaya o b'u ka ministre min y'a ɲɛsin bɛ Misira jamana n'o ye Egypte ye o ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma n'o de ye docteur Badr Abdelaye ye o kɔni y'o fana dɔ mini e ko jɔnni docteur Badlaye o sanjala la ɲɔgɔn sɔrɔ maga n teri don ayi nin kɔni nin ye Badlaye ye ayiwa o ma n y'a bɔ a ma docteur Badr Abdelaye
Égypte au ministre des Affaires étrangères do wani y'a lajɛ a kɔni a nalen a bisimila la maa min dara kunbɛ o de ye anw fana ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ faso Maliba ani jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma son excellence Ablaye Diop cɛja ni tɔgɔja n'i y'a lajɛ jɔn ko Ala a nafuradama département in kunna Mali b'a la ka kunnawolo sɔrɔ Mali ni jamana wɛrɛw bɛ se ka teriya o ni k'o banban ni k'o sinsin cogo min na a ka wuli ka jɔ bɛn bɛ o ma donc o la an b'a fɔ wa hali ni yɛlɛma bɛ kɛ an b'a fɔ ko yɛlɛma bɛna kɛ dɛ hali ni yɛlɛma ma ɲɛ k'a bɛ kɛ nin transition in gouvernement kɔnɔ Ablaye ka to a nɔ na mais pourquoi a nana a ye baara min kɛ bɛɛ y'a nafa ye mais il y a d'autres cadres valables n'i m'a di maa wɛrɛ ma i jɔ sa n bɛ min f'i ye dɛ i y'a dɔn a ye affaire étrangère kɛ waati tɛmɛnlenw na nka a ye wulikajɔ min kɛ transition in ta kɔnɔna na o wulikajɔ nafa min yel'o la o ma ye a ka tɛmɛlen fɔlɔ ninnu na kabini IBK tile ale bɛ affaire étrangère la a ye dɔ kɛ sa halisa cɛ da cuwa caman nka ayi n bɛ min f'i ye dɛ affaire étrangère maaw ni olu ka système donc ala wariko t'u fɛ yen o tɛ wariko la dɛ ni tɛ wari d'aw ma on s'en fout wari t'o département in na ni wari min bɛ affaire étrangère wari tɛ yen wari min bɛ a tɛ diɲɛ yɔrɔ si a ma se saradali de ma c'est-à-dire ka dɔ bɔ a la ka di maa dɔ ma Ablaye Diop k'a ka wari ta nous on s'en fout an t'a fɛ an t'a ka wari fɛ bilen c'est son excellence ouais le mot a son sens ok son excellence Ablaye Diop le sens c'est quoi maa min do ni président bɔra excellence bɛ fɔ maa min ma ale de do Ndekelebiya mi cogo dɔ cybercriminalité o kuma il faut retirer loko il faut retirer je retire cybercriminalité je retire ni kamalen yara tulo fɔlen bɛ ala ni adamaden tɛ wele sɔsɔli t'a la o adamaden tɛ wele da b'a bolo ye ni audio do o bɛ k'ale i b'a lamɛn ala kana ni video fana do o bɛ k'ale i yɛrɛ sigilen b'i yɛrɛ la ala kana ka wele se maa ma Mahamad Rasulullah fo k'a kunkolo yɛrɛ dilen de don dilan k'i sa kalo tɛ fila kunkolo in b'i manamana n'i mana cɛ o cɛ sɔrɔ i ti bɔ a la o naam min ye son excellence Ablaye Diop ye ale de ye min ye docteur je m'excuse o da ka di la dɛ je m'excuse Badara Abdelayi ale de ye o bisimila a nana ni hakilina ye ani lettre ye ka bɔ min ye Misira jamana o jamana kuntigi n'o ye général Abdel Fattah al-Sisi je m'excuse a nana ni e bɛ fɛ ka kɛ an ka cɛkɔrɔba ka kuma ye karike layigo an bɛ biennale tan ni fila fili la an kɔrɔkɛ no kɔrɔ bɛ yan a bɛ yen ala ka si d'a ma ko un grand animateur karike layigo non un grand animateur incomparable a bɛ kɛ cogo di nka kuma ka d'a ye a tɛ maa musalaka dɛ waati min na a tun bɛ jɔyɔrɔ ninnu na o y'a fɔ an ye cogo min na n'i ka dɔnkili labɛn ka na n'a ma ɲi a tɛ musalaka a b'a fɔ taa segin nin ka nin ma ɲi non vis-à-vis ale tɛ tulonkɛ o c'est-à-dire que animateur minnu don olu kun tɛ tulonkɛ koyi vis-à-vis Abu Portant de Kinshasa an bɛ biennale téléphone fili la Musa Tarawele sigilen n'a ka dulokiba jɛman ala ni kuma ka di kɔrɔ ye k'a b'a fɔ qu'avant l'ouverture de la biennale, mesdames et messieurs, avant le coup d'État, avant le coup d'envoi. Avant le coup d'envoi de fois. Allez, d'affiler quoi avant le coup d'État. Moussa Traoré qui n'y est bichaka. Sɔrɔsiw k'u ɲɛ bisaka. O de y'a sɔrɔ Baba Musa a dan tɛ maa na. Baba Musa Traoré dalen tɛ maa si la ko avant le coup d'État. O b'a fɔ ko n'i y'a ye nin da poloko dɔ la a bɛ dɔ kalama. A bɛ dɔ kalama. Fo ka taa fɔ soirée banna. Chaque 2 minutes n'a nana ko je m'excuse. Ajo a taa. Ne ko excuse accepté kɔrɔ. Naam. Min ye docteur Badara ala. Égypte kaw ka ministre des affaires étrangères n'o ye docteur Badara Abdelayi ye a bisimilalen ko son excellence Ablaye Diop fɛ i b'a ye k'a fɔ ale kɔni y'a ni délégation in sɛnsɛn sa ka jamana kuntigi n'o ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta o ja b'a la ni ka o sɛgɛrɛ lettre min n'o bɔra Égypte jamana kuntigi yɔrɔ ka min ye dunanba in ye a selen kɔ masakɛ ka bulon kɔnɔna na a ye lettre in ta ni ka di a ma fɛn min sɛbɛn bɛ lettre in kɔnɔ i bɛ o dɔn wa o de ye anw ka jamana n'o ye faso Maliba ye ka taa se Égypte jamana
no olu bɛ wuli ka jɔ la a bɛ ɲini ka waati bɔ wa n'i y'o lajɛ o jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ min ye kananko ye farafinna gungana na ko min ale nana ni ci min ye ci min n'o sɛbɛn bɛ lettre in kɔnɔ n'o ye sɛbɛnfura min n'o dila général d'armée Assimi Goïta ma a kɔnɔ ko o tɛ dɔwɛrɛ ye min y'an ka jamana fila ye olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka taa se an b'a la ka terrorisme min n'o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na jatigɛwale kɛbaaw olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ha ka jan min ye Sahel jamanaw ye dɛ ka taa se min ye AES jamana 3 ye olu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin o jamana 3 ma n'a ma ye k'a fɔ général d'armée Assimi Goïta ale de y'o AES o ɲɛmaaba ye bi n'an k'a ma ko président confédéral b'a ye k'a fɔ k'olu bɛ danaya kurakuraya kan u bɛ danaya kurakuraya AES jamanakuntigi bɛɛ lajɛlen kan wa u ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Misira jamana bɛ se ka fɛn min kɛ faso maliba ye u ka se ka o fɔ ɲɔgɔn ye wa n'i y'a lajɛ fana a natɔla a tigɛlankolon mana koyi bawo ani jɛkuluba min nana o jɛkulu i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ bosoba caman bɛ a la n'an b'u wele ko homme d'affaires ani opérateur économique ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kananko n'o kuma fɔla k'a ban min ye anw ka sɔrɔ daboloko ye o bɛ se ka yakubaya cogo min na min ye homme d'affaires ninnu o fana n'anw ka sɔrɔ bosobaw ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakili falen falen kɛ ni tile fila kɔnɔna na jamana fila bɛ se ka nin teriya a tɔnɔbɔ cogo min na baaraw ni kumakanw ta la ka ɲɛsin o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma hakilinajigi min ye Demba Kɔnte ye Nouvelle Horizon kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye son excellence Ablaye Diop ka taa se anw ka sɔrɔdasiw ka ministre ma n'o ye ministre de la défense ye anciens combattants n'i y'a lajɛ n'o ye général de corps d'armée ye Sadio Kamara o maa fila olu ye taama dɔ kɛ san 2024 kɔnɔna na ka taa Egypte jamana kɔnɔ waasa min y'anw ka AES jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya faso Maliba teriya min n'o bɛ se ka latɛmɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ anw minnu bɛ n'anw ye AES jamanadenw ye an bɛɛ lajɛlen an ka se ka bɔ jamana fila in ka teriya a nɔ ma nin ye n ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte a ka fasiri Bɔgɔtigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako la Bɔgɔtigi sanbiɲɛ mana wuli ka wulu to kungo kɔnɔ n'a ma boli ka na so a b'a tigi de ɲini n'o tɛ sira dɔnbaliya tɛ Bɔgɔtigi i k'a dɔn i bɔra ka nin kuma min fɔ anw ka jamana mago bɛ dɛmɛ de la an mago bɛ maa na ani maa min bɛ fara ɲɔgɔn kan diyagoyala ko tɛ Bɔgɔtigi i k'a dɔn sabula dantɛmɛ wale o kɛn bɛ ka sɛ ɲɛji bɔ min ye juillet kalo tile 23 tɛmɛnen ye chinois minnu bɛ sanubɔyɔrɔ dɔ la Bɔgɔtigi k'a dɔn Bamanju filɛ ka taa bi u kan ka cɛ 5 ɲɛnama minɛ chinois la ni ka tunu n'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in dɔgɔlen tɛ min ye an ka jamana ye Bamanju kɔni saradalen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Bɔgɔtigi i k'a dɔn u ma da mɔgɔw minɛni ma koyi ninnu ka minɛnkɔrɔ minnu bɛ yen olu tun bara k'u cɛ ka Bamakɔ sɛgɛrɛ u taara tasuma bila u la Bɔgɔtigi nin ko in kɛra i k'a dɔn Borobila ale bɛ i k'a dɔn heure tan bɔɲɔgɔnko taama a kɛra 10 heures waati sɛbɛnnikɛla ko nin Borobila yɛrɛ i k'a dɔn sanubɔla minnu bɛ yen olu yɛrɛ ye baara jɔ a bɛ waati jan bɔ u b'a k'u ka minɛnw donni ni ka duguba sɛgɛrɛ dɔɔni maa caman yɛrɛ kun de ye bilen koyi Bɔgɔtigi Bamanju kɔni filɛ nin ye ka sin ka taa suru ten sɛbɛnnikɛla ko minɛn kelen minnu bɛ yen o tasuma bila olu la ka sin ka maa 5 minɛ dunanw na n'o ye chinois ye Bɔgɔtigi k'a dɔn sanubɔyɔrɔ dɔ fana bɛ i ɲininka Diban a ko nin chinois ninnu minɛni Bɔgɔtigi k'a dɔn a kunbɛn ka sababu kɛ a bɛ ni ka waati jan bɔ a bɛ san 2 bɔ nin yɔrɔlama ninnu kun ye kulekan bɔ koyi sabula Buguni yanfan de don u y'a jira k'a fɔ u ɲɛ bɛ Bamanju la hali duguna t'a la u bɛna munumunu dugu kɔnɔ u bɛ munumunu fan caman na u n'u bɛ bɛn kungo taasiraw la Bɔgɔtigi i k'a dɔn Bamanji ninnu u nana fɔlɔ ni ka u kalaso dugudenw na Bɔgɔtigi kabini san 2024 u bɛ munumunu salo la min ye bana ye sɛbɛnnikɛla ko ani Dogo de temps en temps Bɔgɔtigi u bɛ to ka taa misiri kɔnɔ k'u bɛ taa wajulu kɛ u y'u ye u bɛna n'u ka kumabana mininiw ye Bɔgɔtigi fo diyagoya mɔgɔw ka tugu olu de kɔ Bɔgɔtigi k'a dɔn kun bɛna n'o kunnafoniw ye a bɛna taa dugulamɔgɔw ye kunnafoni di a bɛ waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi Bɔgɔtigi k'a dɔn min ye fo ka n'u caya dɔɔni Ala mun kɛra ne ko cɛ 4 cɛ 5 kana misiri kɔnɔ k'u bɛ wajulu kɛ aw ɲɛnama bɛ bɔ yen o t'a dɔrɔn ye sa n'u nana i b'a dɔn maliyɛn kɔni tɔn bɛ diinɛko la ni diinɛko daminɛna dɔrɔn an bɛ gileki ni banfula bɔ k'a bila ten min bɛna ni diinɛ ɲuman ye ani min nana ko wɛrɛ la ni olu ye b'o dɔn siga t'o fana na o
cɛ 5 kana misiri kɔnɔ anw cɛ 5 kana misiri k'aw bɛna diinɛ fɔ misiri bɛ dafira da la o don a tɛ diinɛ fɔ o don ni maa min fana wulila ka kangara da u la a bɛ fɔ ko k'e tɛ diinɛ fɛ o tɛ tiɲɛ sa a bɛ daminɛ tan de non o tɛ tiɲɛ sa wasiriki u ka u sɛkili tɔtɔli kelen hali n'u ma hi k'u kan i kelen ni kelen mana bɛɛ dibi la o naamu i k'o da kelen u b'u ba sisan u bɛ bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔgɔ tungara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn bɛ ko le républicain le républicain maa min ka fasiri ye nin o ye Adama Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada Adama Bilen Dara mɛ ka journal de ye précision kun ye jumɛn ye sisan pour que tu connais pour que ne ko e ma ko n t'a dɔn wa Cɛbilen ka journal de don Cɛbilen Dara mɛ c'est son journal fana kɛlɛtigɛ ka di ye dɛ non il faut dire Cɛbilen mana taa Adama fɛ yen cybercriminalité ne ye kuma jugu de fɔ a b'a fɔ k'i y'a tuwa fɔ i y'a fɔ circonstance min na i ma kuma jugu fɔ o n'i y'a tuwa fɔ circonstance min na i nɔ bɛ se ka minɛ le journal républicain c'est pour Cɛbilen Dara mɛ bɛɛ b'o dɔn bon a banna je ne fais que souligner la vérité naam cybercriminalité ko t'o la dɛ kɛlɛtigɛ dabila o ye tiɲɛ de ye ayiwa découverte bɔra sa o tɛ ka journal ya tout le monde connaît o tɛ cɛ découverte tɛ ka journal mon journal ça s'appelle l'Empire voilà Empire tɛ ka journal ya alors il y a quoi de mal dans ça naam Keita ye ko wɛrɛ b'a kɔ ayiwa bisimila i ka kuma in mɔgɔ kasa b'a fɛ foyi min ye le républicain ye fasirikɛla o de ye Adama Fofana ye Nostradamus Adama ko min ye an ka sigida 5nan mairie u ɲɛma n'o ye Amadu Ouattara ye min ye nin juillet kalo ka bɛn alamisa ma 24 san 2025 b'a ye k'a fɔ u ye kɛnɛ dɔ ni ka o kurumbokarili baaraw ni ka o bolo da ɲama jimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o fɔra maanifin ye an hakili bɛ jigin fɛn min na o de ye an ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw ye ɲɛgɛn n'a samana a ji a kan ka taa lasago yɔrɔ min na sigida 5nan kɔnɔna na o baaraw bɛɛ lajɛlen de kɛla k'a ban ka kurumbokarili baaraw ni ka o nu don ka bɛn alamisa ma juillet kalo tile 24 san 2025 kɛnɛ in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ wele kun bila bɛ an ka maa caman ma sigida 5nan kɔnɔna na min ye société civile lakaw ye ka taa se anw ka dugutigilakaw ma wa min ye anw ka seko ni dɔnko o ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kun wele bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se an ka laada ko o sira lakilenbaw ma nin bɛɛ lajɛlen kun welela an ka pankurujigi kɛnɛ bolofara min bɛ yen ni o ye espace aéroportuaire ye n'i y'a lajɛ min ye nin yɔrɔ in kɔni a labɛnna ka wari min donna a la o bɛ t'i jɔ fo se fɔ wari $80,000 bɔ ɲɔgɔnko la wa n'i y'a lajɛ kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di anw ka gouverneur ka ciden ma n'o ye Mankɔrɔ Konatɛ ye Mankɔrɔ Konatɛ ale ye conseiller juridique ye gouvernorat du district la wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ yanni ale bɛ kuma i b'a ye k'a fɔ min ye sigida 5nan o maire ba n'o ye Amadu Ouattara ye a y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in a ka kurumbo kari bi ale sewalen don bawo a bɛna kɛ sababu ye min ye sigida lakanali baara minnu n'an b'a la k'o fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ k'u cɛsiri an ka sigidaw bɛ se ka sanuya cogo min na an ka kisi banamisɛnnin caman ma wa min ye sigida denw fana ye olu ka kɛnɛya ka se ka sabati k'a jidi i b'a ye k'a fɔ k'a tɛ taa sigida lakanali o baara fɛɛrɛ tigɛliw kɔ ni ka tila k'a lawaleya o dɔ ye nin baara in ye n'o de ye ka kɛnɛ dɔ labɛn o kɛnɛ min ni a bɛna kɛ sababu ye an ka nɔgɔ jimaw n'o de bɛ misali bɛ ta an ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw kan ni ɲɛgɛnw samana o jiw bɛ taa Kamaru yɔrɔ min na dɛ o yɔrɔ de labɛnlen filɛ nin ye wa n'i y'a lajɛ se fɔ wari $80,000 i n'a fɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ kɔnɔ cogo min o de donna a la wa n'i y'a lajɛ fana min ye Amadu Ouattara ye a y'a jira k'a fɔ sira min fana n'o bɛna gasitilaw n'o bɛna siyɛn ka o lajɛya waasa mobili minnu bɛna ɲɛgɛn ninnu sama u bɛ boli sira min kan a sira ka kɛ sira jɛlen ye misi baasa kana don a la i b'a ye k'a fɔ ko n'o sira lajɛyala baara fana k'a bɛ nɔgɔya a kɛbaaw ma min Amadu Ouattara ye a ko k'a b'a kalifa a baara in kɔni labɛnna a kɛnɛ fiyɛfiyɛ labɛnna ka tɛnku quartier minnu na n'o ye kinw ye o sigibaw olu bɛɛ lajɛlen k'u janto a la n'u y'a ye maa sure nana k'a fɔ i b'a fɛ ka baara wɛrɛ bolo da ka ɲɛsin kɛnɛ in ma jɔnko ala u ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka ladɔnniya a baaraw la wa o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ min ye gouverneur ka ciden ye gouverneur du district n'o ye Mankɔrɔ Konatɛ ye Mankɔrɔ Konatɛ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka lawaleya sigida 5nan mairie-ba fɛ i b'a ye k'a fɔ ko baara in ko bɛɛ lajɛlen de kan k'a ladege bawo min adamadenw ka kɛnɛya ko maa o maa bɛ n'i jan bɛ o la n'o de bɛ fɛɛrɛw bɛ ta sigida lakanali hakilinaw tali kan k'a sigi sen kan k'o kɔni k'o kan ka kokɔrɔma don kosɛbɛ
wa ko ni ye sira in janya lajɛ sira min n'o bɛna siɲɛ ni ka taa da ni nɔgɔjima in jabala kan o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 1 ani dɔɔni wa a fiyɛ o ye mɛtiri 7 bɔ ɲɔgɔnko ye wa min ye gouverneur ka ciden halisa a y'a jira k'a fɔ min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sigida lakanali fɛɛrɛ minnu n'u hakilinaw ta ma a bɛ ɲini ka waati jan bɔ k'a sera waati ye sa a bɛɛ lajɛlen ka se ka lawaleya nka k'a tɛ lawaleya n'an ka collectivité territoriale olu da ma don a la wa u se ma don a la ka taa sɔrɔla min ye nɔgɔ ye nɔgɔ kɔni kɛ bɛ ka an ka sigidaw ni ka o bɛɛ lajɛlen ni ka u kuntunu o kuntunuli baara de bɛna kɛ sabu ye k'an ka banakow ni ka o bɛɛ lajɛlen kɛ don n'a dugujɛ ye nin kosɛbɛ cogo min na y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ hadama bɛɛ fo fana a ka fasili ni kura bina fari bɛ foni Ahmed Jakite karamɔgɔ da waati wɛrɛ ne ko bala cogo bɛɛ di waati ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali Tribune Mali Guakura waati k'a dɔn sɛbɛnkura in gana don nin y'a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 5 ye maa min y'a sɛbɛn Abdurahmane Diko Abdurahmane ko a ko a bɛɛ ta ko kura baara ka don i k'a dɔn Covid kɛlɛli i k'a dɔn hakilina ani gɛlɛya ye chambre commerce président sɔrɔ a ko i k'a dɔn min ye yelen kura ye ani fiɲɛ kura baara ka don ko la dɛ waati k'a dɔn ministre ye sɛbɛnni kɛ ni k'a ɲɛsin jamana sariyatigiw ma i k'a dɔn san 3 min ye chambre commerce président kɔrɔ ye Yusufu Bacile a n'a jɛɲɔgɔn minnu minɛnen don waati n'a sɔrɔla wari dun dɛ n'a sɔrɔla u ma ŋanamu kɛ u ma sɔnni kɛ waati sɛbɛnkura minnu fana bɛɛ o b'a tɔ bɛɛ lajɛlen jɛya k'a fɔ ko in kɔni kɛra hakilina min kɔnɔ a kɛra nɔgɔya la fanga dɔ de bɛ taa dɔ bɛ na ma min Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga binna Mokhtar Wane de kɛra premier ministre ye waati octobre tile 30 san 2020 ministre min dara ka kɛ jago kunna ani promotion investissement o de tun ye Aruna Ɲangi ye Aruna Ɲangi ye premier ministre ladɔnniya anw nani fanga na an y'a sɔrɔ masque min n'a bɛ don nun na a 10 millions 20 i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bi yan sabula bɛnde kun kelen don maliden kelen kasi masque kelen Boubacar k'a dɔn a ye lettre kɛ ni ka ɲɛsin masque 10 millions 20 Boubacar o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ sugubulon min kun dira i k'a dɔn député woto filanan o senfɛ min bɛ se k'a to ayiwa mɔgɔw bɛ kisi Covid bana ma a ka kɛ joona joona ani minɛnw ka sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ o de la a dira chambre commerce et d'industrie a kelen kun t'a bolo t'a baara la dɛ a don ministre de l'industrie du commerce olu fana kun bɛɛ Boubacar i k'a dɔn wulikajɔw nana bolo da min ye masque ninnu ye Boubacar a fɔra de a ka sɔrɔ joona joona i k'a dɔn teliya la jamanadenw ka se k'a sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ bɛn kɛra kan min ye fankelen ye o bi di an ka jamana ayiwa fini kalalikɛlaw ma minnu bɛ se ka masque in dilan finimugu la n'a bɛ don nun na Boubacar k'a dɔn fankelen bɛ san ka bɔ kɔfɛ a ko hakilinaw a donnama in ko a ma ministre min bɛ nafolo kunna ministre de l'économie des finances Boubacar k'a dɔn o nana wuli ka jɔ bolo da joona joona chambre commerce bi dɛmɛ cogo o cogo waasa ni minɛn ninnu bɛna jamana kɔnɔ joona a sugubulon ka kɛ Boubacar gɛlɛya minnu bɛ se k'a balan o bɛɛ lajɛlen ka burun ka bɔ a la masque million 20 in Boubacar k'a dɔn lettre numéro 08 octobre tile 30 san 2020 ministre ye a dɔn ka tila ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ masque fɛn o fɛn nana Boubacar i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen u taara kunbɛn aéroport la dama ko ma dɛ min ni min kan ka taa yɔrɔ min na dugu ni dugu min na a bɛɛ lajɛlen sera a seyɔrɔ la olu b'a sɛbɛntiya u k'o de ma bordero Boubacar k'a dɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya ni k'a jira Afrikalo votew san 2020 Boubacar a diyagoyara bɛɛ lajɛlen kɔni kun ka masque don i nun na Covid kun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow ta k'u lajɛ Boubacar masque min commandera i k'a dɔn masque million 10 ani kɔ Boubacar o de kun ye awa masque chirurgie ko ye o tɔ in million 9 ni 950 o kun ye an yɛrɛw ka dilanlen finimugu min bɛ se ka ko i bɛ se k'a donko caman kɛ a wari de bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 10 ani million 900 baara in kalifara min na Boubacar i k'a dɔn u y'a sɛbɛntiya maa minnu y'a sɛbɛntiya masque sanni
ye a nana di minnu ma olu y'a sɛbɛntiya kelen m'a jɛ a dafalen don a fɔra fɔ cogo min na a ka kɛ ten nin bɛɛ lajɛlen kɛra nin sɛbɛnfura laban minnu bɔra kɔsɛn in na ni ka jira Boubacar nin na fiɲɛ kura don kiiri la dɛ sabula nin b'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen jɛlen don sabula n'i ye minɛn in bɛna don min ka bɔ kɔ kan min ye Bamakɔ Pakɛrɛjigi kɔnɔ ye a don Mohamed Aguerlaf ale de kun ye ministre ye min bɛ jago kunna IBK ka tile la o y'a sɛbɛntiya ministre des transports Abdouli o y'a sɛbɛntiya nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw dara sa ni ka sariyatigiw sɛgɛrɛ yalima ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye min ye Yusu Bacil i y'a dɔn san kalo 12 a ko wari ma dun ale ma sonyani kɛ a bilala baara min na jamana fɛ a y'a kɛ ni fiɲɛ yera a la Boubacar k'a don tɛna k'ale ka fiɲɛ sabula sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen jɛlen don minna sanna san cogo min na a dira o di cogo la a dira min ni min ma ani dugu ni dugu minnu na olu yɛrɛ de y'a sɛbɛntiya olu m'a tila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Mali Guakura karamɔgɔ tɔgɔ tɔgɔ Mali tribune an bɛ u fɔ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'inspecteur kisɛ kelen fili l'inspecteur ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye u ye mun fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commune rurale de Femayi ye n'i y'a lajɛ e ko a bɛ ɲini a tɛ san 2 bɔ kosɛbɛ ni commune rurale a kɔni a jɔn bɛ a yɛrɛ kolo la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min n'i y'a commune rurale in lajɛ a bɛ jɛnɛ cercle de fɛ wa min ye Mopti région ye n'o ye Mopti marabolo ye a b'o de ka mara o kɔnɔna na ka min ye wulikajɔ ye n'o ye lakanabaliya o n'a ta o ta min ye nin commune rurale in ye a wulilen bɛ k'i jɔ ten kɛlɛw nafolo ka se ka o fara ɲɔgɔn kan ala ni a dugu yɔrɔ sigibaw ani minnu bɛ Bamakɔ yan walima diɲɛ ɲɛfɛ olu kɔni kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa a da kana to u la min ye commune rurale de Femayi ye u kɔni u bɛ wuli ka jɔ la dugudenw bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ ani lafiya k'o sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la cogo min na min ye wulikajɔ ye o kɔni o ɲɛsin bɛ o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma min ye san 1 ani dɔɔni ye o sera ka baara minnu boloda n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan se fɔ wari miliyɔn 200 o kɔni o baaraw dɛsɛla ka kɛ ka ɲɛsin commune rurale de Femayi ma o commune rurale kelen in kɔnɔna na n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu dɔw bɛ yen min ye nakɔsɛnɛ ye o kɔni o kɔkɔrɔma donna ye kosɛbɛ i n'a fɔ Takabayina ka taa se Cɛkɔrɔbugu ma wa n'i y'a lajɛ min ye jibondow ye ka taa kɔlɔn belebele la hawtaba ninnu se n'o ye forage ye k'u sɔn waasa maa minnu dugu minnu bɛ yen ni jiko dɛsɛ b'olu ka se ka ji sanuman sɔrɔ o dɔ bɛ tali kɛ Jomin kan ani Jiginɛ n'i y'o lajɛ baara minnu kɛla ye ani n'a kɛra nafa mun ye ka ɲɛsin yen sigibaw ma a nafolo a dagosi bɛ sɛbɛkɔrɔ ka gere joli fɔ wari miliyɔn 89 u ye dɔ kɛ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana o ma dan o ma dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kɔnda ka taa se Taga ma nin dugu fana i b'a ye k'a fɔ ji kɔni o taara kɔlɔn belebelew suwa olu dugu fila in fana kɔnɔna na min musaka bɛ taa se fɔ wari miliyɔn 10 bɔ ɲɔgɔn ko la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye halisa wulikajɔw bɛɛ senna an ka dugu tɛgɛnkɔni ka se ka sin a la hakilina ɲumanw bolodali fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye commune rurale de Femayi ye o bɛ ka o baaraw de cɛsiri ta bɛ ka o baaraw de ni ka o sɛgɛrɛ n'i y'a lajɛ fana min ye Taga telela ye Taga telela min ye centre multifonctionnel dɔ ye o fana sigila sen kan se fɔ wari miliyɔn 53 o donna o dafɛ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin commune rurale in maire belebele n'o ye Musa Guro Jali ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ a na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ dugudenw bɛ se ka lafiya ni sira o sira ye ka se k'o baara ni ka o boloda o baara bolodali de fana nana kɛ n ye n da tu nakɔsɛnɛ min na dɛ o ma da o fana ma dugu fan wɛrɛ bɛ yen n'o de ye Takabayina ye min ye musolaka maa 120 olu ka se ka u dɛmɛ nakɔsɛnɛ a baaraw bɛ se ka boloda u fɛ cogo min na waasa u yɛrɛ ka se ka kɛ jagomisɛnnin kɛbaa ye u ka se ka jɔ u yɛrɛ kolo la o baaraw kuncɛla ka se k'o kɛ wasa fana ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye halisa Guro Jal n'o ye commune rurale de Femayi o maire ba ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ halisa o kɛn bɛ ka kalanbolo dɔw ni ka o fana boloda musolaka n'i y'a lajɛ o kɔni maa 600 o kɔni olu de bɛna tasa ni ka se ka u deli safunɛ dilanw ka taa se galadenw ma ani min ye sumanjalansiw bɛ se ka labaara cogo min na o ka se ka deli o taabolo bɛɛ lajɛlen na waasa u yɛrɛ ka musakaw u kana se ka u yɛrɛ siri maa wɛrɛ la u ka musaka in ka se ka u yɛrɛ u n'u denw u ka se ka u jɔ u musakaw bɔli kɔkɔrɔla la bawo n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ o centre multifonctionnel a fana sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninw olu ka furu joona ka taa se lamɛnbaaw ka hakɛ to kɔnɔbara balalenw bɛ sɔrɔ cogo minnu na o bɛɛ lajɛlen kalan kɛ nin musomisɛnnin ninnu kunna
na wasa u ka se ka hakili u ka se ka feere u yɛrɛ tanga n'o fana bɔla yen bana minnu bɛ yɛlɛma fana ka se ka ɲɛfɔliw kɛ hakili kunu kɛ ka ɲɛsin o taabolow ma u ka se k'u yɛrɛ lakana n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye hakilina ninnu y'a ɲɛsinna fɛn min ma kokura o ne ye taabolo minnu bɛ yen lakɔliso minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen in kɔnɔna na n'o ye commune rurale de Fɛma ye o bɛɛ lajɛlen o ka se ka don bɛrɛ la lakɔliso caman bɛ yen minnu bɛ yen n'olu kun datugula nka n'i y'a lajɛ bi min ye lakɔliso 19 olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ la wa n'i y'a lajɛ kokura projet dɔw fana bɛ yen min ye commune rurale de Fɛma ye n'olu ye tigɛdiɲɔgɔnma baara boloda o baara bolodali n'o bɛ wele ko projet de déploiement des ressources de l'État et pour l'amélioration et des services an ko a ma ko PDRA PDRA n'i y'o lajɛ olu fana y'u dɛmɛ kosɛbɛ ka taa se min ye international development association an ko a ma ko IDEA ambassade des Pays-Bas olu bɛɛ lajɛlen kɔni u y'u nin commune rurale in sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ waasa u ka se ka jɔ u yɛrɛ kolo la min ye hakilinajigi 2024 min ye commune rurale de Fɛma ye a kɔni ale kɔni jɔnjɔn dɔ dala e ko a ma jɔyɔrɔ fɔlɔ ni ka i wuli k'i jɔ n'o ye wa sara fɔlɔ ale y'o salɔ k'i wuli k'i jɔ ni o ye min ye Oxfam ka projet dɔ ye n'a bɛ wele ko PGR Oxfam o de kɔni kun ye nin prix in da prix in kɔni o y'o salɔ ni ka bila u dufa kɔnɔna na nafolo min fana sɔrɔ la o prix in sɔrɔlen kɔfɛ o bɛ taa se fɔ wari $17,000,000 la san 2025 i b'a ye fana k'a fɔ min ye musolakaw ka jɛkulu ye n'o ye kafo ye olu fana ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ kafo bibi in na o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o de ye madame Ɲɛlɛba Tangara ye ka taa se min ye musolakaw ka jɛkuluba o ɲɛmaa n'o ye Bakumba Konate ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'u cɛsiri sa min ye commune rurale de Fɛma ye olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na musolakaw u ka se ka fɛn bolo yɛlɛmaw kɛ ka se ka musakaninw sɔrɔ u yɛrɛ ye ka wulikajɔ n'u ka kungilenna ɲɛsin bɛ o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin o ye sɛbɛn kuma ɲɛna fɛn n'an y'a salo ka bɔ l'inspecteur kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri don Bakasiriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila mɔɔw jɔlen don an dɔnkɔrɔ k'an kɔnɔ Bakasiriki k'a dɔn min ɲɛjugura ma kɛ jɛnɛyakɛ bali kabini Ala y'a da a ma deli ka jɛnɛya kɛ i tulo fɔlɔ Lamini Yara Bakasiriki a fɔra n ye den Makan ni jugara mɛ denw k'an don baro la u y'a fɔ n ye kow bɛ maa fila kɔni dɔn Lamini Yara ni Bahama Daramera kabini Ala y'u da u ma deli k'u ye jɛnɛya mɛ min fara a kan o ye Alu Kuma denkɛ Lasana Kuma Ala ka hinɛ na maraka cɛ kabini Ala y'a da n y'o dɔn n b'o sariya a ma deli ka jɛnɛya kɛ Bakasiriki foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin min ɲɛjugara ma kɛ min n'a ye dugawu caman ni barika caman sɔrɔ u k'a ma Ibrahima Karan ɲɛna maa tɛ s'a la a dɛsɛ ka foli bi yan min ye Alu Kuma denkɛ fitinin Ba Magaji a ka foli bi yan anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye e tɛ fɛn da ne ta ka bilen an na danni ma waati kurunna an balima bɔbɔw ka jɛmukan olu bɛ sigi nka tubabukanfɔlaw olu na kunkurunin fɔ tubabukan na n'o ye Flash ye Hamɛ Jakite de tun bɛ nɛgɛ la min ye ayiwa Sylvie Vartan ye ale tun b'a k'an jaw ta ni n ka dakabana basa jɛma nin ye basa de ye n daga e ɲɛ cilen don a banna koyi a banna koyi Hasidi Kɔrɔ Ɲɛngo Hamɛ ni nɛgɛw bɔgɔti baara ɲɛna